Yala AES jamanaw ka sigi CEDEAO jɛkulu kɔnɔ wa? Ni kɔni ye Maliden fanba ta ka ɲininka Mali kɔnɔ yan nɔ, maa caman b'a yira k'a fɔ ko ayi k'u ka laɲini tɛ bilen. Hali n'a sɔrɔ dɔw b'a yira k'a fɔ ko fɛn min don k'a kan ka kɛ ka da nin jamana saba yɛrɛ ka ɲɛtaa kama. Bawo min ye AES jamana marabagaw ye, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko cogoya fosi tɛna u segi bilen nin jɛkulu in kɔnɔ. Ka sɔrɔ wulikajɔw bɛ ka sabati CEDEAO ɲɛmaaw fɛ yaasa nin jamana saba kana tila u la. Janvier kalo o tile 29 kumaɲɔgɔnya baaraw bɛna sigi sen kan ko kura tuguni u fɛ. Malidenw olu kɔni hakilinataw tɛ kelen ye o siratigɛ la. Ne ka hakilina na sigi kunba la parce que AES ka bɔ CEDEAO la o kɔni o sigira sen kan. Donc an b'o baara kɔnɔna na san olu ka farali bɛna sabati ni tile filanin na. Kalo wɔɔrɔ in kun mɔgɔ caman m'a faamuya. CEDEAO ni Burkina ni Mali ni Niger jɛnnen bɛ fɛn dɔw la. CEDEAO ka lasigidenw bɛ yen. Projet dɔw b'a jamanaw na. Projetw bɛ ka waleya. Donc n'a ma ɲa a fɔra ko an ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na, an ka ɲɛmɔgɔw k'u ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Donc il faut que u ka sigi, u b'a fɔ min ma ko période de transition, ka baara kɛ u ka lasigiden minnu bɛ yen, u ye wari musaka donna projet minnu na, ani u ka fɛn o fɛn bɛ yen n'an bɛ se ka fɔ k'u ka nafolomafɛn ani u ka baarakɛfɛn b'an ka jamana, u bɛ sigi ka fɔ de bɛ kɛ. Je pense que nin kalo wɔɔrɔ in quelque part u y'a di ni o hakilina kɔnɔna de ye walasa ka an ka mɔgɔw, an ka dirigeant ninnu nɛgɛ hali bi u ka segin u ka décision ma. Mais par contre n'u ma segin u ka décision kan u ka baara kɛ nin waati in kɔnɔna na walasa u ka se ka fara ɲɔgɔn na min ma kɛ ni lajabali ye. An ka bɔ CEDEAO kɔnɔ yala e yɛrɛ bolo fɛn jumɛn don? Personnellement ne fɛlan tɛ. Je le dis personnellement ne fɛlan tɛ parce que anw ye farafinna tilebiyanfan mɔgɔw de ye. An mago bɛ ɲɔgɔn na. C'est-à-dire u b'a fɔ tubabuw b'a fɔ ma ko mondialisation. Jamana kelen tɛ se ka kɛ fu ye bi tɔw kɔ. Donc ne bolo kɔlɔlɔ foyi tɛ kɛ a la parce que an ye jamanaw ye jamana minnu tun bɛ CEDEAO yɛrɛ la olu bɔra CEDEAO la a m'u ka jamalaya tiɲɛ a m'u ka foyi tiɲɛ n'o ye Mauritanie ye par exemple o tun bɛ CEDEAO la o bɔra CEDEAO la mɔgɔw y'a fɔ ko kɔlɔlɔ fɛn o fɛn bɛ se Mauritanie ma o ma se Mauritanie ma donc ne yɛrɛ hakili la k'a fɔ n'i ye tubabu jamanaw yɛrɛ ta parce que ko in bɛɛ daminɛna olu kan n'i y'olu ka jamanaw ta an ye Europe jateminɛ Union européenne na Brexit tun bɛ yen ni anglais tun bɛ fɛn na donc anglais bɔra u ka Union européenne na a waati la a mankanw cayara mais u ye ɲɔgɔn tɔtɔ fɔ ka na u bɔ u ka Union européenne kɔnɔna na donc o ɲɔgɔnna de filɛ ka kɛ farafinna donc farafinw kana bila u kɔnɔ k'a fɔ ko nin bɔli CEDEAO la k'a bɛ kɔlɔlɔ se ɲɔgɔn ma dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko n'an bɔra la ko an ka passeport ni fɛnw ko problème bɛ don ko la ne bolo problème foyi tɛna don passeport ko la n'i ka passeport date banna a bɔra ni sariya min ye o tun ye CEDEAO sariya ye donc n'i ka passeport date banna ka sɔrɔ i tɛ CEDEAO la donc taa passeport ta ni Mali sariya ye ou bien taa passeport ta ni AES mɔgɔw ka sariya ye comme i tun bɛ CEDEAO ta tun b'i bolo cogo min na donc ne yɛrɛ bolo problème foyi t'a la d'accord maintenant n'a kɛra jamanaw fana ka sɔrɔ taabolow ye donc u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna kɛ traitement min ye Mali an ka misali ta Mali ni Ghana kan Mali ni Côte d'Ivoire kan donc jamanaw bɛ taa kelen de o ni AES ye texte bɔ k'a fɔ bon nin texte in na an jamana saba désormais an ka mɔgɔw ka an bɛ fɛ an ka traitement ka kɛ ta ni CEDEAO jamanaw ye o bɛ appliquer mais ni AES ma texte fana bila en place jamana bɛɛ kelen bɛ taa parce que ministère des affaires étrangères bɛ jamana bɛɛ bolo bɛɛ ka taa n'i ka texte ye Mali ni Côte d'Ivoire bɛ bɛn fɛn na Mali ni Ghana bɛ bɛn Mali ni Nigeria bɛ bɛn bɛɛ bɛ bɔ n'i ka loi ye bɛɛ b'i ka intérêt défend min ma kɛ ni problème ye libre circulation n'o ye mɔgɔw ka tɛmɛ ka don jamana wɛrɛw la lafiya ani bonya kɔnɔna na bɛɛ k'i ta bila en place bɛɛ k'i ka baara kɛ moi je pense que problème foyi tɛ nin ko la. Kalo wɔɔrɔ baaraɲɔgɔnya min bɛna sigi sen kan AES jamanaw ni CEDEAO jɛkulu cɛ ni fɛɛrɛ salenw ma sɔrɔ a kɔ an bɛ se ka mun de jigiya ale Tunkara ale ye dɔɔninkɛla ye lakana ani politiki bunakun kan cɛncɛn fuga jamanaw la a b'an ka ɲininkali jaabi. Ni n'u ma se ka ɲɔgɔn faamu yalima a kɔlɔlɔ na se ka kɛ jumɛn ye maa bɛ se ka jigiya k'a fɔ a ka gɛlɛn k'a fɔ k'u ma ɲɔgɔn faamu pewu sabu n'o kɛra i b'a ye fan fila si ka bɔ tɔ la a bɛ kɛ kunfɛ ko ye nin kalo wɔɔrɔ ɲɛnajɛ fɛn fɛn bɛna kɛ a ɲɛnajɛ bɛna boli min kan jamanadenw ka taa ni ka segin lahalayaw minɛnw ka taa ni ka segin lahalayaw fo ka taa se wari min bɛ CEDEAO jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya yiriwa jamanaw ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ olu lahalayaw maa bɛ se ka nin ɲɛnajɛ bila o minɛnw de kɔnɔna la. AES jamanaw bɛna sigi tuguni ko kura ka baara kɛ ni CEDEAO jɛkulu ye wa
o kɔni ɲiningali kɔni tɔ min bɛ yen fɔlɔ sabula janvier kalo o tile 29 in na kumaɲɔgɔnya baaraw bɛna sigi sen kan kokura u fɛ fo ka taa se juillet kalo ma kalo 6 o de bilalen do sen kan o hukumu kɔnɔna na Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la